foli ani wale nyuma ndo mi kata aw ma mali kono ani mali kokan aw no matra falinu shede fla jabaran sula sanga ani wakati aw bisimila ko kura kenya jam kan min sigi kunyi ka aw kuna foni ani ka aw la famya bana ani banana tugo yawla wala sa neni aw am sika anga nyana ma ke kitugo mina ka soro makani kala yayi awe otugula bi ankelenu ka wele bla kenya tigila mogoma ukana anga jeka masala babu sen mina na faka bon ko sabe no de betalike muso saya ani demsen saya ko bisika kele tugudi kana ka shika shila tunu ka bo anga jamana kono aleni koloshilu jume onu bi no minunu ulu ka anga ke ala ani feren dabali munu misika tike wala sa ni waliya misika tunu ka bo anga jamana kono tugumna kadaka mo chama ne bi no musulakaw andem sen la kaw la munu uni meto musu kalala wal manu uni me dem sen fitinu uni meto jigini senfe o waliya mi ni achaka jugun ko sabe wa na kanga kele fane amina kuma galaman tingu anga ma wuliluna ka utoko anu jamfo ana fleba ko nyana anga ma wulile folo enfin ipsika ketuka itoko ani jamfona docteur Nchikita kabaranya chene luma et docteur de Office national de la santé de la reproduction kunamo le ONAC ni département nyamai mimbe musunding kabulula. Okay, inchi anga wulili jabili la bikana anga platuka anga maulili flana oye mogo mini ale fene joro ka bon ko sabe anga babu semi yara tala o kelali kama ni uri muso kele ale bisika shira tuntugumna anika na shika bo anga jamana kono kafara o fene ka mogo mi na joro ka bon ko sabe demsen doktora munumbi no uluka formation na doktora ya na sirafe kerenkereni yala on yere garizika duna aka kalandi yala chakedalani uri CCRF commune 5 mogodo mogomina joro ka bon ko sabe kadakan kalandi munu mana garizika soro ka kalanke afe non seulement abe donia di awma nga abe klaka jigiya bata awi sociale fene côté fait oye waliya mini akaka anga o sharia bi kadaka ami plateau min kan non seulement mali kono ani mali kokan bela jegen kulobe ana ami watini mina iko biwa ali sankeme bi ko fe jawdo no minu ni ulu bisika to archive la ni dona docteur Zouka bureau kono CCRF commune 5 la kuma do la bi yera nyiniga est-ce que ale yera de bureau tigiya kadaka moga munu ba fi no ite se ga dan fara yi ani ulu ni nyon chela fen fe mana na bureau yin kono akera dubini akera fen wo fe ategate do ala foka soro ani aw munu be no aw tega kal do ala fere wa ajoro ye fen wo fe jigi tugu fan fala la pour que ko ke aw kalandi mi aboke o be tugu na bana bakato fene beti kadaka bana bakato chama ne bi no munu no ulu na furakeli la afi no non seulement abu furake abe jigi sigi kuma fu nyana des fois même o bana bakato do wera beta ali ni ti o te soro ka fo ko kuma te ko ka fo ko katsa ko ni mine donc olu ye seriali wi ni ay occasion soro akaka an fo anyana donc amina kuma di ama akata wana njampo ana fila bagawi. OK. Et docteur Traoré Soumana Oumari et gynécologue et obstétricien lui docteur mu ka bara benu do ka muso furake akara muso konoma yo akara mu fana konoma teo an ba bela jeli furake an ko ni be sesre comme 5 la bibina an ko nana soma woto la no sumu nationali no e an gynécologue obstétricien an ga jekulu gynécologue obstétricien malion ka jekulu ba an bien on le to la bi. OK inchi anga ulili jabili la gana plateau isa fa o ko fa ami kuma di anga maulili sawana ma docteur ipsiga ito ani jam fo ana fleba ho ba cité ani nyanguma ni to Mamadou Keita ni gynécologue ni docteur munuga barani sineme muso frakelma donc gynécologue ka faranyanga to na fuma ko somago o bolo faram be bamako ne o jora fa keneka
Ok. Ani ninnu de bɛna jɛ bi ka masala nin babusen ka babusen min n'a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan n'i ko muso denmisɛnnin jamana ɲɛtaga tɛ sabati togoya si la fo k'a sɔrɔ olu ka kɛnɛyaw olu fɛnɛ sabati ko ɲuman don donc an ka maa welelen filanan Dr Nci Keyita yani an ka don babusen kɔnɔ i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye i bɛ cakɛda min yɛrɛ la ni o ye ONASR ye mun yɛrɛ de don ani jɔyɔrɔ jumɛn de b'a la an ka babusen yɛrɛ o hukumu kɔnɔ. Il faut Office national de la santé de la reproduction cakɛda don min kɛrɛnkɛrɛnlen don bangeli ɲɛta kɛnɛya bangeli ɲɛta bon an b'a fɔ bangeli kɛnɛya sira fɛ fɛn fɛn bɛ bange kɔnɔna na den ni ba ni den ka sira fɛ baara fɛn fɛn bɛ taa o sira la donc direction de n'o bɛ o sira fɛ donc ka waleya n'i y'a jateminɛ fɛn fɛn bɛ bange kɔnɔna na muso ni den ka sira fɛ donc an bɛ o hukumu kɔnɔna de la kɛnɛya sira fɛ. Maintenant aw jɔyɔrɔ ye mun de ye muso saya ani denmisɛnnin saya o kɛlɛli la fo ka taa se a kɔlɔsili ani fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don aw bolo. Bon an jɔyɔrɔ ye min ye ka muso kɛlɛ ka o dɔgɔya muso ka to muso kɛlɛ la vraiment a ka ca anw fɛ Mali la k'o dɔgɔya ani den saya an bɛ se ka fɛɛrɛw de sinsin min bɛ se ka to o bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana na donc an jɔyɔrɔba yɛrɛ y'o de ye bon fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ kɛ o sira hukumu kɔnɔna na an bɛ yan o de kama a kɛra formation a kɛra kunnafoniya promotion de la santé min b'a to muso ni den bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ a kɛra kunnafoni ye o donc o sira fɛ an jɔyɔrɔ bɛ o bɛɛ la a kɛra sɛgɛsɛgɛli o ka ɲinini kɛ o sira la min b'a to kɛnɛya bɛ na du kɔnɔna na donc an jɔyɔrɔ vraiment a bɛ taa o de sira fɛ kosɛbɛ. Ok. Nci i ka nin ɲininkali ninnu jaabili la Dr Sumana Umar Traoré i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye fɔlɔ somɔgɔw yɛrɛ mun de don ale ni somɔgɔw bɛ ka baara camanw fɛnɛ kɛ walasa muso saya ni denmisɛnnin saya bɛ se ka si ka tunu ka nagasi cogoya min na ni bɛ se ka i da don o dɔɔni fɔ. Merci bien i ka nin ɲininkali in na i y'a fɔ ye cogo min na somɔgɔw kɔni ye jɛkulu ye dɔgɔtɔrɔ ka jɛkuluba dɔ de don minnu ka baara bɛnnen don ka musow furakɛ muso ka kɛnɛya sabatili kama a kɛra muso kɔnɔma ye o a kɛra fana ala minnu fana kɔnɔma tɛ o an b'olu bɛɛ lajɛlen de furakɛ maintenant somɔgɔw yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon jamana in kɔnɔ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que jamana somɔgɔw ka problème fɔlɔ ye min ye baara fɔlɔ ye min ye o ye ka jamana yɛrɛ dɛmɛ ka muso kɛlɛ ta fanfɛ la muso kɛlɛ ani denmisɛnninw fɛn ninnu na o ye fɔlɔ ye filanan an bɛ recherche kɛ an bɛ formation kɛ vraiment donc an bɛ fana fɔ ko recherche mun kɛra diɲɛ fantan bɛɛ fɛ ni an bɔra o kalama an bɛna a ta k'a bila an ka ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ k'a lajɛ u ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka don an ka politique nationale de santé la cogo min na parce que o k'a sɔrɔ fana nafa b'a la n'a sɔrɔ a bɛ se k'an muso kisi an denmisɛnninw fana ka kisi donc an b'o bila an ka politique nationale de santé la souvent ko jɔyɔrɔ fana n y'a f'i ye muso kɛlɛ kɔni muso saya kɛlɛ kɔni vraiment o y'an ka baara fɔlɔ-fɔlɔ ye an denmisɛnnin ta donc o de hukumu kɔnɔna na somɔgɔw yɛrɛ y'a laɲini ka projet dɔ place ko projet Télimani projet Télimani Télimani je pense peut-être ami singana pour que na wala fana ɲɛsinnen don o kɔni baselen don ka muso vraiment muso protéger ani denmisɛnninw y'a faamuya b'a la ni an ka jamana fan minnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ma ca yɔrɔ la donc
peut-être émission kɔnɔna na an bɛ se ka sigi ka na voilà. o kɔfɛ Dr Mamadu Keita i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna ka da kan e bɛ Somago de kɔnɔ Bamako faba kɔnɔ donc i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna Bamako faba Somago i ka waleya minnu sigi sen kan ani u jɔyɔrɔ ye fɛn min ye walasa ka muso saya ni denmisɛnnin saya nagasi. An b'i fɔ k'i barikada an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan Somago ye gynécologue ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu de ye donc jɛkulu in politique tɔn tɛ association tɛ tɔn sigira ka gynécologue fara ɲɔgɔn kan jango ka se ka furakɛli kɛ an ka baara fɔlɔ o ye furakɛli ye an bɛ baara caman wɛrɛ boloda n'o ye ɲinini ta fanfɛla ye kokura minnu bɛ kɛ diɲɛma fɛ ka na n'u ye an ka jamana kan walasa furakɛli bɛ se ka walankata an ka jamana kɔnɔ cogo cogo okumu kɔnɔna la waati ni waati Somago kɔnɔna la an bɛ tɔn dɔw sigi o tɔn kɔnɔna la an b'a fɔ o ma ko congrès an bɛ se ka diɲɛma wele ka na ɲinini minnu sɔrɔla muso furakɛli okumu kɔnɔna la ka se k'olu yira diɲɛma la donc ɲinan ta yɛrɛ an y'a kɛ an ka yɛrɛmaya kalo la n'o ye ko septembre kalo o la an ni denmisɛnnin dɔgɔtɔrɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se k'u lawaleya o hukumu kɔnɔna la an ye furakɛli caman boloda Bamakɔ kɔnɔna la ani an ka togodala sigida ninnu na ka se ka muso kɔnɔmaya kɔlɔlɔtɔ parce que jateminɛw y'a jira ko ni kɔlɔlɔ bɛ kɔnɔmaya kɔrɔ ko n'a ma dɔn joona n'a ma furakɛ joona o de bɛ se ka na ni saya ye donc an ka baara kun fɔlɔ ye kɔnɔmaya kɔlɔlɔtɔ ka se k'o ɲɛɲini ka se ka fɛɛrɛw tigɛ olu bɛ se ka furakɛ o hukumu kɔnɔna la furakɛli b'o la ɲɛfɔli b'o la fɛn caman wɛrɛ b'o la misali la kɔnɔmaya kɔlɔlɔtɔ ye jumɛn ye ni basi bɔnna muso kan bien ni bara wɛrɛ bɛ yen n'o bɛ kɔnɔmaya kɔnɔ i n'a fɔ tension i n'a fɔ diabète i n'a fɔ fɛn wɛrɛ donc an y'o baara kɛ Bamakɔ kɔnɔ arajo n'o ye b'a dɔn kɔnɔmaya taabolo ka ɲi walima pour ka se k'o kɛ o bɛɛ waleya ye mun ye ka se ka a dɔn n'an bɛ fɛ muso kɛlɛ ka kɛlɛ fo an ka o waleya ninnu lawaleya ka se k'o dɔn k'o furakɛliw walankata donc an t'o to an ka baara in fanba ninnu ye. Ok, Nche i ka nin kunnafoni ninnu na Dr Nche Keita i da sera o n'a sari ka fɛɛrɛ dabalu ma bɛ minnu sigi sen kan walasa muso kɛlɛ ale ni denmisɛnnin saya bɛ se ka nagasi cogoya min na o hukumu kɔnɔna na aw bɛ kunnafoniw di aw bɛ recherchew kɛ aw ka kunnafoniw bɛ kɛ ka taa sira jumɛnw de kan ale ni aw ka recherchew kɔnɔ aw ye mun de sɔrɔ. I ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ min ye muso kɛlɛ sira ye fɛ a yirala k'a fɔ ko fɛɛrɛw caman bɛ yen nɔ n'an bɛ se ka o kunnafoni di a fɛɛrɛ fɔlɔ ye min ye n'o ye bange kɔlɔsi ye ɲɛmaa minnu filɛ nin ye minnu bɛ gynécologue ye olu yɛrɛ bɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ ko minnu bɛ bange kɔlɔsi matarafa o ye fɛɛrɛ ɲɛnama ye min b'a to vraiment muso kɛlɛ bɛ dɔgɔya jamana kɔnɔna na o ka bɔ yen nɔ an bɛ mun de kɛla kunnafoni sira fɛ n'an tɛmɛn'o la an bɛ waati min na sisan n'o ye sin bon walima wolonugu bon an bɛ o promotion fana kɛla ka mɔgɔ hakili lajigi mɔgɔw bɛ se ka o kunbɛn cogoya min na mɔgɔw bɛ se ka u yɛrɛ tanga a la cogoya min na ni ala ye mɔgɔ donc ni o bɔra yen nɔ an ka ɲɛfɔli bɛ taa mun de kan n'a fɔra ko bangeli o bɛ daminɛ ni peseli fɔlɔ de ye ka mɔgɔw bila sira peseli la u ka peseli matarafa peseli kɔnɔna na tamasiyɛn minnu b'a to u bɛ se ka boli ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka ɲɛfɔli k'o la o sira fɛ kosɛbɛ olu fana y'an ka baara dɔ ye donc kunnafoni sira bɛɛ la an bɛ se ka kunnafoni lase cogoya min na ka ɲɛfɔli kɛ mais n'an ye jateminɛ kɛ
lɔgɔkun an ka i yɛrɛ ka thème bɛ min kan prévention ka kunbɛli kɛ min b'a to muso kelen bɛ dɔgɔya an fɛ lɔgɔkun an bɛ jateminɛ de kɛ hakɛ min kɛra jamana kɔnɔna na ka ɲɛfɔli k'o la minisiri kunda minisiriso la olu fana b'an bilasira fɛɛrɛ minnu an kan ka fɛɛrɛ minnu fana kɛ pour que ka se ka o waleya lɔgɔkun kɔnɔna na muso ntanya bɛ kɛ yɔrɔ min na mun de kɛra kun ye fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ donc formation minnu kan ka kɛ walima an kan ka dɛmɛ minnu las'u ma pour que o tanga donc an bɛ t'o sira fɛ donc kunnafoni sira la kɔni an bɛ taa o de sira la kosɛbɛ. ok o b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ i bɛ bɔnɛ i ni na muso walima denmisɛnnin dɔgɔkun o dɔgɔkun o kibaruyaw olu bɛ se aw ma yalima i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye dɔgɔkun kɔnɔ muso joli ubiyɛn denmisɛnnin joli ɲɔgɔnna bɛ se ka bɔnɛ a ni na. bon an bɛ se ka hakɛ dɔ de fɔ n'an ye san jateminɛ lɔgɔkun kɔnɔ an bɛ se ka fɔ ka taa muso 8 walima muso 10 lɔgɔkun ça c'est une moyenne don dɔ la waati dɔ la a bɛ se ka kɛ muso 6 ye waati dɔ la a bɛ se ka fɔ muso 18 na lɔgɔkun tɛmɛna an tun bɛ 18 na mais o dara lɔgɔkun min na mais n'i y'a fara ɲɔgɔn kan en moyenne vraiment c'est entre 8 et 10 donc o bɛ tali kɛ o ka bɔ yen nɔ denyɛrɛnin vraiment o kɔni ka ca kosɛbɛ an fɛ maintenant une moyenne de 120 lɔgɔkun a caman bɛ yen nɔ min ni tɛna mais minnu ni min na mais o tɛ tile 2 kɛ donc olu fana ka ca la kosɛbɛ voilà. maintenant o kunnafoni ninnu bɛ tali kɛ Bamako faba dɔrɔn de kan. Mali fan bɛɛ. Mali fan bɛɛ. ok aw ka o kunnafoni ninnu dili ni o recherche ninnu minnu ni aw b'olu sigi sen kan yalima est ce que aw ye nɔya la wa a bɛ ka résultat ɲuman di pour que dɔ bɛ se ka bɔ nin waleya in na. kosɛbɛ an bɛ kunnafoni lase n'u ye n'an ye jateminɛ kɛ jateminɛ an b'u la kunnafoni u kan ka fɛɛrɛ min ta bon a caman na fana an bɛ plaidoyer kɛ pour que u ka se ka dɛmɛ k'u bilasira k'u former o b'a to an ye nɔ caman ye la kosɛbɛ n'an ye jateminɛ kɛ surveillance de décès maternel Mali y'a kɛrɛnkɛrɛnya ka sɛbɛnciya 2017 de kɔnɔna na san 2000 san 2017 k'a ta waati la o ni sisan cɛ waati lɔgɔkun an bɛ kunnafoni fɔ ni san banna an bɛ jatebɔ kɛ ka mɔgɔw wele ka ɲɛfɔli kɛ la tuma dɔ la yɛrɛ an b'a publier donc ok n ce ka nin kunnafoni ninnu na Dr Sumana Umar Traoré Dr Keita bɔra k'a fɔ sisan muso hakɛ min ni denmisɛnnin hakɛ min bɛ bɔnɛ u ni na dɔgɔkun o dɔgɔkun ka daminɛ Bamako fo ka taa se a marabolo bɛɛ lajɛlen na n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ a ka ca kosɛbɛ maintenant waleya jumɛn ni jumɛnw yɛrɛ de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu n'olu bɛ se ka na ni ntanyani ye denmisɛnninw ale ni muso kɔnɔmaw fan fɛ. merci n tɛ ka ɲininkali na yanni ka sigi ka na i ka question jaabili la n b'a fɛ ka tasiba kɛ k'a fɔ ko nin kalo ye gynécologue nin y'an ka kalo de ye nin y'an ka kalo ye octobre rose o y'an ka kalo ye hali ni an ka baro tɛ ale kan k'a fɔ ko baara wɛrɛ fana b'an na n bɛ musow fana ni kisi kosɛbɛ n'o ye cancer du col de l'utérus ani cancer du sein olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na donc o kunbɛli ani minnu ma se ka kunbɛn olu ka furakɛli o fana ka baara ye maintenant min ye i ka question jaabili ye nin bɛɛ dɔnnen don a bɛɛ dɔnnen don an fana b'a kan koyi an b'a kan ministère b'a kan ONAS b'a kan an ka direction bɛɛ b'a kan mais a ma nɔgɔ de jamana ka bon
ni sami yɛrɛ sirako b'a la donc an ka muso sa n'a ka denmisɛnnin saya n'a ko an ka a farafara ka tupu latigɛ a caman bɛ yen basibon de ka ca la on b'a fɔ ma ko hémorragie hakili ale de bɛna première position na ka faamu mais ni hémorragie yɛrɛ ale fana bɛ se ka kunbɛn o dabaliw bɛɛ latigɛlen don jamana faamaw fɛ an ka ministère de la santé direction générale ONAS a bɛɛ dɔnnen don donc sisan peut-être fo an k'a lajɛ kun min y'a to problème bɛ ka an tɛ ka se ka problème sɔrɔ ale la sisan ni hémorragie fana n'an jateminɛ k'a fɔ ko karisa ni ala ye nin ma jigin a bɛ se ka basi bɛ se ka bɔn kan donc furaw b'a bolo min bɛ se ka kunbɛn e yɛrɛ bɛ caman dɔn o la a faamu o kɛlen kɔfɛ ni muso jiginna n'i taara bila an t'u bila so dɔ kɔnɔ an b'a fɔ salle de surveillance k'u lajɛ minnu jiginna parce que jiginni t'a bannen dɛ ni jiginni kɛra ka ban ne bɛ o de gɛlɛma ye n'a tora k'u surveiller hali minnu basi a ka ca ala fɛ minnu bɛ basi bɔn daminɛ minnu fɛ a ka ca ala fɛ an ka se ka kunbɛn joona k'a sɔrɔ a ma taa ɲɛ donc mais o kɔrɔ mɔgɔ kelen man ka jiginni kɛ ni mɔgɔ kelen bɛ salle d'accouchement na jiginso kɔnɔ a ka gɛlɛn ni hémorragie wulila a ka gɛlɛn i ka se k'a kunbɛn o ka gɛlɛn kosɛbɛ filanan an b'a fɔ min ma ko infection alhamdulilayi bi caman bɔra la parce que fɛɛrɛ caman tigɛra pour que ale ka se ka fɛn ale caman bɔra la kosɛbɛ sabanan min bɛ yen n'o fana bɛ ka gɛlɛya n'o yɛrɛ b'a fɛ ka hémorragie yɛrɛ dan sisan basi bɔn daminɛ sisan o ye tension de ye tension ale bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ a b'an muso degun a b'an dɔgɔtɔrɔw degun wa ale dɛsɛra ka ca kosɛbɛ parce que ni tension wulila ka ban n'a sɔrɔ ni dɔgɔtɔrɔso ka jan k'a fɔ k'i ye mobili sɔrɔ ka na se dɔgɔtɔrɔso la baara bɛ se ka kɛ cogo min na o bɛ se ka gɛlɛya kuma dɔw la donc ale bon a tɔ fana ye kɔnɔtiɲɛ ye balimamuso minnu bɛ yen ni ala y'u garisɛgɛ kɔnɔ na n'u t'a fɛ ka fɛn kuma dɔw la c'est vrai que an ka loi ma autorisé jamana an ka loi sariyaw ma a yamaruya mais dɔw b'a kɛ dɛ n'o kɛra n'o complication kɛra o fana bɛ se ka kɛ ni a ma kɛ ka ɲɛ a bɛ se ka o basi bɛ se ka caya walima infection bɛ se k'u sɔrɔ a ka kɛ sababu ye pour ka fɛn fana bɛ n'u bɛ se ka to a la a laban ye min ye o ye tin yɛrɛ an b'a fɔ sulu ye ka tin ka surveillance kɛ ne kan k'a faamu bon jamana fana ye o latigɛw kɛ u kan ka minɛn dɔ d'a ma an b'a fɔ o ma ko partogramme bien guide de surveillance du travail d'accouchement o b'an bolo min b'a essayer min b'a permettre k'a fɔ ko tin bɛ ka gɛlɛya ni tin bɛ gɛlɛya kunbɛli bɛ se ka kɛ soit a bɛ taa opération kɛ walima i b'a référer a bɛ taa dɔgɔtɔrɔsoba la baara bɛ se ka kɛ cogo min na donc nin fɛn damadɔ de bɛ ka vraiment an ka ni degun de b'an kan fɛɛrɛw bɛ yen dɛ mais n y'a kumabaw de tɔmɔ bon ni fɛn o fɛn kɛra sababu ni fɛn o fɛn kɛra sababu ye ka muso ni tanya an b'a fɔ o ma ko décès maternel évitable a caman o de ye mais o de ka ca an fɛ yan a ma ban dɛ évacuation ala patron ale bɛ se ka parce que olu b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ an kan muso minnu bɛ bɔ fɔ yɔrɔ jan fɛ k'a fɔ k'u b'a transférer ka na se duguba la dɔgɔtɔrɔsobaw la pour que baara ka se ka kɛ o ka gɛlɛn kosɛbɛ o ka gɛlɛn gɛlɛnma fɔlɔ yɔrɔ min sirako banna kuma dɔw la sira tɛ sama yɛrɛ fɛ n'a fɔra k'i ka ba tigɛ ka taa fan dɔ fɛ kuma a ka gɛlɛn yɔrɔ dɔw bɛ yen vraiment a ka gɛlɛn kosɛbɛ sirako la dɔw fana bɛ yen a bɛ se ka kɛ mais transport bɛ yen mais e yɛrɛ bɛ jamana cogoya dɔ sisan par exemple an bɔra Tɔnbukutu sisan ni su kɔra ka ban ambulance tɛ se ka bɔ Tɔnbukutu yɛrɛ dugu kɔnɔ fo ka dugu jɛ fo ka taa dugu jɛ nka yen mɔgɔw fana faamaw fana ye solution sɔrɔ u bɛ moyen dɔ sɔrɔ dugulenw fɛ olu ka mobili bɛ se ka taa ta mais a siraw ka jan sira ka gɛlɛn parce que a caman ye cɛncɛn jamana ka cɛsiri tin kɔnɔna na ou bien tin jiginni kɔfɛ walima den kelen tora la an b'a fɔ ko c'est du trop donc merci. Ok, i ni ce i ka nin ɲininkali ninnu na maintenant i ko somɔgɔw kɛlen don ka waleya dɔ sigi sen kan n'o de ye projet Telimani ye
i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye projet Telimani yɛrɛ kan davantage ale ni projet Telimani jɔyɔrɔ bɛ ka kɛ mun ye walasa muso saya ni den saya bɛ se ka nagasi. Merci. Il y a une chose. Je sais que l'an 2024, kata septembre kalo tile fila ka taa se a tile wɔɔrɔ la an ka somago y'a ka lajɛ dɔ kɛ Kulukoro ka san 5 bɛ na a bɛna baara min kɛ o bɛɛ damana olu taara tigɛ ye donc o senfɛ projet Telima ko kuma fɔra parce que jateminɛ a tɔgɔ voilà ale y'a jateminɛ k'a fɔ ko pour que vraiment ka kɛnɛya ko ka sabati ko dɔgɔtɔrɔ bon n b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ agent de santé mɔgɔ 27 pour 1000 habitants a jateminɛ kɛra k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ 3 de la mɔgɔ 3 pour 1000 habitants awɔ donc an ka cɛ ka jan dɛ bon personnel ka ca Bamakɔ an b'a fɔ personnel qualifié a ka ca Bamakɔ yan mais ni tɛmɛna Bamakɔ ka ban ka taa se i n'a fɔ Moti ka yɛlɛ a b'i commencer ka dɔgɔya dɔɔni donc musow bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen problème de santé b'u kan mais personnel qualifié ka dɔgɔ a kɛlɛkɛnin minnu bɛ yen u b'u seko kɛ dɛ mais a tɛ labɔli kɛ donc Sonago ni Amampedi association de pédiatres du Mali olu farala ɲɔgɔn kan ka fɔ ka fɛɛrɛ tigɛ pour que denmisɛnnin kalanden minnu b'an bolo n'a fɔ étudiant an b'a fɔ ma interne école de médecine sortant ka thèse kɛ 6e 7e année k'u former k'u bila ka taa yɔrɔ la i n'a fɔ an ka personnel qualifié ma ca yɔrɔ min na donc o projet pilote o bɛnna Tɔnbukutu ma donc an ye interne 4 bila ka taa ye 3 olu bɛ ka gynéco obstétrique baara kɛ musow ka voilà gynéco an ka baara b'o kɛ 1 ye ale ka pédiatrie ta de kɛ donc c'est pour ka lajɛ ka minnu bɛ yen sur place gynéco minnu bɛ yen ani pédiatre minnu bɛ yen k'olu dɛmɛ ka baara la pour que vraiment ni faut que dɔ ka se ka bɔ ni saya in na denmisɛnnin saya ani musokɔnɔma saya u b'a kan dɛ bi baara la interne bɛ taa don min na o y'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u tɛgɛ jɛlen tɛ mais an ye bɔli kɔsa min kɛ yen nɔ an yɛrɛ ni su ka sara maintenant projet Telimani i bɛ fɛ ka dɔ fara ok an ye projet Telimani dɛmɛbaga dɔ ye anw ni gynéco ni pédiatrie ani université anw ta ye min ye ka dɛmɛbaga ɲini la baara bɛ se ka wale cogoya min na ONASER ye convention dɔ signé ani FENASCOM minnu bɛ labɛnna dɔgɔtɔrɔso CESCOM an ka kina dɔgɔtɔrɔ olu ka fédération nationale an n'o ye convention signé pour que ka se k'u dɛmɛ an ye an ka seseli senfɛ an y'a ye k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso 600 ɲɔgɔn bɛ yen nɔ gɛlɛya b'u ka baara la mais an ka fɛngɛ na an ka jateminɛ na an tun ye o tilancɛ ta 300 n'an tun bɛ se k'u dɛmɛ a ye projet min ko fo sisan nɔ mais comme pilote don an bɛna taa o sira de fɛ 300 ɲɔgɔn ka trésorier bila ka taa yen nɔ mais o bɛ se ka kɛ cogo di fo an ka dɛmɛbaga de ɲinan na enfin k'u ladege déjà n'u taara dɔgɔtɔrɔso ninnu na u ni mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn na en même temps k'a lajɛ n'u tilala u ka se k'u ta pour que an ka se ka a ye personnel qualifié min ko fo sisan nɔ personnel qualifié min ko fo pour que an ka se ka caman labɔ kɛnɛma
u ka se ka dɛmɛ baara la min b'a to muso kelen ani denmisɛnnin saya bɛ se ka dɔgɔ cogo min na parce que an y'a ye k'a fɔ ko sage-femme min bɛ jiginni kɛ olu tɛ boli kɛ o ka dɔgɔ kosɛbɛ bon a caman fana na muso de don muso bɛ tu o cɛ de kɔ o boli ka gɛlɛn hali jamana yɛrɛ ma i ye fɛɛrɛ kɛ cogo cogo bon fonction publique la mɔgɔw kɔni bɛ taa a cɛ de nɔfɛ donc i y'u bila cogo cogo waati dɔ bɛ se o fɛngɛ maintenant ni u kan ka taa yɔrɔ min na a caman ye burusi kɔnɔna ye ni mɔgɔ tɛ yen min bɛ se ka kɛ n'an sera ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan a b'a to an bɛ caman bɔ o baara la n tun b'a fɛ k'o de fara kan. Ok, maintenant professeur da sera kuma dɔ ma n'o ye évacuation kɛcogoyaw ye yalima mun de b'i bolo ka fara o kan banabagatɔ ka bɔ so ka kɛnɛyaso la sɔrɔ walima ka bɔ kɛnɛyaso dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la. I ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ parce que a yirala k'a fɔ ko fɛɛrɛ fɔlɔ min bɛ yen nɔ min b'a to muso kelen bɛ se ka kɛlɛ an ka jamana na kabini a ka ca ni san 30 ye sisan nɔ o fɛɛrɛ muso la joona u bɛ taa cogo di ka fɛɛrɛ sigi sen kan k'u lase dɔgɔtɔrɔso ma maintenant n'i ye jateminɛ kɛ muso kelen muso bɛ ntanya fɛɛrɛ 3 de bɛ yen nɔ min b'a to a bɛ ntanya joona a fɔlɔ muso tɛ bɔ so kɔnɔ ka dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw tɛ u bolo bɔ muso kan k'a bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la a wagati la o y'a fɔlɔ ye filanan o ye n'a bɔra dɔgɔtɔrɔso la a donna k'a fɔ ko a tɛ se ka jigin yan nɔ fo ka taa yɔrɔ la a bɛ se ka opérer mobili de kan k'o ɲini i y'a faamu ni mobili tɛ yen nɔ baara bɛ kɛ cogo di sabanan dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na mɔgɔ bɛrɛ tɛ yen nɔ walima décision ta waati donc o ye troisième fɛngɛ ye i y'a faamu maintenant kabini n y'a san 30 ni kɔ ye mali ye fɛɛrɛ bila sira kan ka fɛɛrɛba kɛ ɲɔgɔnyeba de kɛra mɔgɔw bɛ se ka système organiser cogo min na donc ka gafe bila jamana yɔrɔ bɛɛ la bɛɛ bɛ se ka gafe lajɛ ne bɛ se ka taa kɛ cogoya jumɛn na min bɛ se ka kɛ bamakɔ o ni min bɛ kɛ nord la o tɛ kelen ye donc bɛɛ ka sigida la i bɛ mɔgɔw dalajɛ n ye sigida dɔgɔtɔrɔso ko fɔ asakow ni acteurs min bɛ yen nɔ maires ni conseil de cercle min bɛ yen nɔ olu bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka dɛmɛ sira de don an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan cogo di ka nin nɔgɔya donc cadre kɔnɔna na a organiser len don ambulance bɛ tuma dɔ la carburant de tɛ yen nɔ jamana bɛ fɛn dɔ ta n'o ye ambulance ni entretien ni fɛn caman ye maintenant tɔw an bɛ mun de ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ ka essence k'a la ka mɔgɔw ladanti joona donc kabini waati jan o bilalen bɛ sen kan o tɛ ka se ka kɛ a bɛ kan ka kɛ la a bɛ kan ka kɛ la sisan yɛrɛ an bɛ kan ka a ɲini san 30 kɔfɛ jateminɛ y'a ye k'a fɔ ko a résultat ka ɲi kosɛbɛ maintenant ka fɛɛrɛw lajɛ parce que san 30 ni sisan cɛ fɛn caman yɛlɛmana fɔlɔ téléphone tun tɛ yen nɔ sisan téléphone bɛ yen nɔ fɔlɔ a tun bɛ daminɛ tuma min na araki dɔrɔn tun don donc sisan téléphone bɛ yen nɔ donc an k'a ɲini ka cadre kura dilan o bɛ kan ka cadre kɔrɔlen sɛgɛsɛgɛ don dɔ nataw na n'o jaabi bɔra an bɛ jama wele an bɛ se ka cadre kura in bila sen kan cogoya jumɛn na an bɛ n'o fana jateminɛ. Ok, i ka nin kunnafoni na professeur Sumana Umar Traore projet Telimani sigilen sen kan ka daminɛ o don ka na an bɛ donni min na i ko bi a sera ka na ni yɛlɛmaba jumɛnw de ye walasa ka dɔ bɔ muso saya ni denmisɛnnin saya la. Ok, merci bien. Yani ka nin question jaabi n'i y'a ye ko projet dɔ de bɛ ka financer donc an ka projet pilote in hakili la miiri de bɛ ka an dɛmɛ a la an y'a faamu donc o de kɛra sababu ye ka internet bila ka taa Tɔnbukutu u bɛ ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka baara la u bɛ ka profiter k'u ka thèse kɛ
hakili la o yɛrɛ bɛ tila le 31 octobre mais u bɛ segin ka na Bamakɔ le 6 novembre n'u ka thèse finalisée a y'a fɔ cogo min c'est important Mali yɛrɛ ma d'u dɔw ye dɔw yɛrɛ k'olu bɛ segin ka taa ye donc ça veut dire déjà c'est important c'est sûr que ni mɔgɔ naani na o ma fila n'u sera ma u bɛ segin ka taa ye taa to yen parce que yedumɔgɔ u dɛmɛna kosɛbɛ intégration kɛra ka ban vraiment n'a yɛrɛ kun sɛbɛn ye u kun bɛ to yen parce que tellement que u ye jɔyɔrɔ sɔrɔ yen ne yɛrɛ ye miiri n'u bɔra don min n'u sera ka u yɛrɛ organiser cogo di ka n'u ka wu datugu interne de pédiatrie ale kelen de bɛ yen faisant fonctionner de pédiatrie de bɛ yen parce que hôpital yɛrɛ directeur pédiatrie bon ale ka baaraw ka ca administration a kelen tɛ se ka voilà a ka gɛlɛn donc o ka ancien interne kɔrɔ dɔ bɛ yen o de ye pédiatrie ye mais interne taara fara ale kan ah non vraiment u bɛ baara la n'u yɛrɛ taara an yɛrɛ taali min kɛ an taara sɔrɔ u bɛ retard la n ko mais mun kɛra repos yɛrɛ t'u ye n'u ma si dɔgɔtɔrɔso la n'u ma si hôpital la bi u bɛ si CCRF la walima u bɛ si CESCOM Bɛlɛfarani CESCOM donc olu yɛrɛ k'u gɛlɛya b'u kan donc u bɛ dɔgɔtɔrɔso donc an fana ye layidu ta kɛra cogo min sera Bamakɔ kan retard min kɛra an b'o combler ni Ala sɔnna donc u bɛ jɔyɔrɔba de la olu de bɛ ka CCRF bɛɛ kɛ sisan CCRF yɛrɛ médecin chef u ko depuis ninnu nana n'u sera CCRF na ale b'a ka administration de la donc olu de b'a bɛɛ kɛ olu de b'a bɛɛ kɛ salle d'accouchement fana kɛrɛfɛ tɛ u ni sage-femme bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ k'i taara so i wulila ka na CCRF non u bɛ yen ni gɛlɛya bɛ yen u b'a détecter ɲɔgɔn fɛ u b'a prise en charge kɛ ɲɔgɔn fɛ donc vraiment an bɛ se k'a fɔ on n'a pas encore les statistiques mais u jɔyɔrɔ tiɲɛna an ye caman y'a la parce que ɲɛmɔgɔw n'o na di ko faamaw ko ka cogoya dɔ ye pour que nin bɛ se ka péréte cogo min na u ko ninnu bɛ taga minnu mara Bamakɔ ni mɔgɔ man taa olu b'a kɛ cogo di donc vraiment c'est pour dire que u jɔyɔrɔ u y'a fa. n se ka nin kunnafoni ninnu na Dr Keita Mamadu professeur bɔra sisan ka jeune ko u jɔyɔrɔ fɔ jɔyɔrɔ min bɛ ka kɛ sababu ye ka denmisɛnnin saya ni muso saya nagasi kosɛbɛ maintenant est-ce que jeune ko olu dɔrɔn fanga bɛ se nin waleya in na wa e yɛrɛ bolo bon n t'i ka ɲininkali la kuma min bɛ ka fɔ hakili bɛ baara kɛ a hukumu kɔnɔna la c'est vrai que n'i ma fɛn bɛɛ n'i ma fɛn de an ka congrès tɔnsigi in senfɛ mun kɛra septembre kalo la an ye ɲinini minnu kɛ ka taa san 2016 la fo ka na bila bi la an ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ den nin b'a ka kɛnɛya bɛ cogo min na an bɔra waleya minnu kan o de ye k'a fɔ ko muso kɛlɛ halisa n'a ka ca mais camanba de bɔra la ka da mun kan faso a ye baarakɛminɛn minnu sigi sen kan olu bɛ ka nɔ ye o baarakɛminɛn jumɛn ye dɔ ye an kɔrɔkɛ bɔra k'a fɔ référence évacuation b'o la an professeur y'a fɔ césarienne kɛli b'o la a ye mun fɛnɛ fɔ sisan n'o ye projet teliman ye o ye dɔgɔtɔrɔ ɲuman ka se ka cari dɔgɔtɔrɔso bɛɛ la n y'a fɔ an ka kuma daminɛ la ko kɔnɔmaya kɔlɔlɔma o de bɛ se ka abuti ka waleya ka kɛ ni minɛli ye gynécologue b'o baara kɛ mais a kelen tɛ se dɔgɔtɔrɔ baara ye jɛkan baara de ye ni gynécologue warala yɔrɔ la sage-femme jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o yɔrɔ la parce que ale de bɛ peseli kɛ ni sage-femme fɛnɛ ma caya an ka dɔgɔtɔrɔso la gɛlɛya bɛ na donc gynécologue dɔrɔn tɛ se gynécologue bɛ ni kɔlɔlɔ bɛ kɔnɔmaya kɔrɔla la ale bɛ se k'a natɔ ye k'a baara kɛ mais sage-femme jɔyɔrɔ b'a la cogo min na infirmier jɔyɔrɔ b'o la cogo min na muso kɛlɛ yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ se an kɔrɔkɛ y'a fɔ kunnafoni ɲuman dili b'a la parce que dɔgɔtɔrɔ bɛ furakɛli kɛ an ka jateminɛw fana y'a jira ko fɛn caman wɛrɛ bɛ yen olu bɛ se ka na ni nin bɔ ka sɔrɔ hali dɔgɔtɔrɔ bana yɛrɛ tɛ misali la an y'a fɔ ko pour que kɔnɔmaya kɔlɔlɔ ka dɔn il faut que muso ka PSL matarafa
peseli matarafa baliya o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye misali la muso kelen b'a ta kɔnɔmaya daminɛ kalo 1 fo ka taa jiginni kɔfɛ tile 45 muso saya dɔ bɛ yen ni kɔnɔmaya ma sigi a ɲɔrɔ la n'an b'a fɔ o ma ko grossesse extra-utérine an b'a jateminɛ k'an ka sigidaw la mɔgɔw bɛ na peseli la kalo 3 ou kalo 4 kɔfɛ n'o y'a sɔrɔ peseli ma kɛ k'a dɔn ko kɔnɔbara ta place la o bɛ se ka na ni gɛlɛya ye donc i ka kuma jaabi gynécologue jɔyɔrɔ b'a la dɔgɔtɔrɔ bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la a y'a fɔ association de santé communautaire an ka sigidala mɔgɔw jɔyɔrɔ da la muso kelen ye bɛɛ lajɛlen kungo de tant que o de ma kɛ an tɛ se ka matarafa donc faut que bɛɛ de ka bolo fara ɲɔgɔn kan dɔgɔtɔrɔ ani mun tɛ dɔgɔtɔrɔ ye pour que ka muso ka kɛnɛya sabati i bɛ se k'o de fɔ o yɔrɔ la. Ok, nje i ka nin kunnafoni ninnu na Dr Nji Keita i ka kuma la i da sera a ma k'a fɔ ko mɔgɔ ka dɔgɔ jamanadenw ma furakɛli nasira fɛ or que an dun b'a ye san kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ kalandenw caman bɛ bɔ sanfɛ kalansow la sage-femme caman bɛ bɔ infirmiers caman bɛ bɔ mais cogo jumɛn na o n'a ta bɛɛ problème bɛ yen or que mɔgɔ caman fana bɛ yen olu yɛrɛ baara yɛrɛ to olu bolo olu bɛ yen ten tɔ i bɛ se ka mun fɔ o la. Bon, ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ an bɛ lawale min na sisan jamana fanga ka dɔgɔ mɔgɔba ta ma san o san mɔgɔ hakɛ dɔ bɛ don fonction publique la min bɛ don o de ka dɔgɔ kosɛbɛ san kɔnɔna na i b'a sɔrɔ 200 mais e y'a fɔ cogoya min na san kɔnɔ mɔgɔ 3,000 ɲɔgɔn bɛ se ka bɔ mais jamana se ye min ye waati min na a b'o de ta ni se ye waati sɔrɔ cogoya min na n'o tɛ an ka états généraux la a tun yɛrɛ la k'a fɔ ko san 5 kɔnɔna min tɛ n'ale san o san n'an sera ka mɔgɔ 3,000 ta o de b'a to an bɛ se ka déficit min bɛ yen nɔ wo min bɛ yen nɔ k'o datugu mais ni wari hakɛ min bɛ yen nɔ n'o tɛ se k'o ta wari hakɛ min bɛ yen nɔ san kɔnɔna na o de bɛ ta ka mɔgɔ hakɛ ta o n'a ta o ta jamana bɛ mɔgɔw recruter mais ɲɛ b'a la k'a fɔ ko an dɛmɛbaga dɔ b'an dɛmɛna fana n'o ye partenaire ye tuma dɔ la olu bɛ mɔgɔw dɔ recruter k'o bila an bolo kan o bɛ se ka san 2 san 1 san 2 san 3 kɛ an fɛ kɛnɛya tɔn minnu fana b'an kɛrɛfɛ an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn kan olu fana bɛ mɔgɔ caman ladon u ka sɔrɔ n'u sɔrɔ ye boli kɛ olu fana bɛ se ka recrutement kɛ parce que projet dɔ tun b'an bolo n'an tun b'a wele ko FBR kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ ko mɔgɔ caman sera ka don olu sera ka mɔgɔ caman don bon o de yɛrɛ de y'a to an hakili taara ni o sera ka sinsin an fɛ yen kɛnɛya tɔn ninnu bɛ se ka étudiant minnu bɛ tilala sisan nɔ minnu taar'u ka stage kɛ olu fɛ yen nɔ n'u bɛ se k'u ta baara la o b'a to an bɛ se ka caman bɔ an bɛ se ka caman bɔ déficit na mɔgɔ dɛsɛ min bɛ an ka sigidaw la kɛnɛya ko la donc n tun b'a fɛ ka nin de fara kan. Ok i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na wagati koron kama yalima kuma laban jumɛn b'i bolo. bon min ye muso kelen ni denmisɛnnin saya kunbɛli ye an b'a baara la an ka baara ye jumɛn ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan an ye muso kelen ko fɔ yan nɔ mais denmisɛnnin saya a fanba ye jumɛn de ye den bɛ na la fiɲɛ bɛ tigɛ a la a kun a jɔnjɔn fɔlɔ ye de ye donc ka minɛn ɲini k'o bila dɔgɔtɔrɔso la n'an b'a wele ko oxygène min bɛ se ka to u bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ an ka baara b'o bolo kan Mali kabini san 2 sisan nɔ usine dɔw bɛ kan ka sigi
comme n terikɛ y'a fɔ cogoya min na minɛn kuraw bɛ kan ka don an fɛ yen min b'a to an bɛ se ka baara caman bɔ muso kelen nin fɛn in na maintenant i ko kuma lasurunya na an bɛ weleweleda de kɛ mɔgɔw ye jama ye sisan nɔ ko bolo kelen tɛ bolodengonin kelen tɛ bɛlɛ ta i y'a faamu an bɛ baara la cogo an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan min b'a to muso kelen bɛ se ka dɔgɔya an fɛ o bɛ na ni mun de ye baara fɛn fɛn bɛ kan ka kɛ la tan nɔ an ka vraiment an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan jamana kelen tɛ se ka kɛ an bɛɛ kan k'an fanga de fara ɲɔgɔn kan ka jamana dɛmɛ ko la o b'a to an bɛ se ka se baara in na. Ok, in ce ka nin kunnafoni ninnu na Professeur Sumana Umar Traoré i ka kumakan laban na i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna ka d'a kan ni ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ peut-être faamuyalibaliya kama a bɛ k'olu kɔnɔ k'a fɔ ko muso o muso n'u bɛ bɔnɛ nin na walima den o den bɛ bɔnɛ nin na kɛnɛyaso la o bɛɛ ye kɛnɛya tigilamɔgɔw nɔ ye kumakan laban na i bɛ se ka mun de fɔ olu ɲɛna. O ye filiba de ye o ye filiba de ye ni kasara n'a kɛra an yɛrɛ bolo an parents ka hakɛ to dɛ an bɛ se ka a dimi b'an yɛrɛ kan a ka bon kojugu olu tɛ se k'o dɔn seko dɛ dɛ musow ni bɛ to an bolo an dɛsɛra de denw fana kɛrɛfɛ ten n'an dɛsɛra de sinon a mana ye a ka kan bolo dɛ u ka na joona joona ka na dɔgɔtɔrɔsow la a y'a fɔ a bɛ daminɛ peseli la ko na peseli la n'i ye peseli matarafa ka ɲɛ fɛn caman bɛ yen i bɛ se ka kunbɛn o ni tin daminɛna fana mɔgɔw kana to so kɔnɔ u b'a fɔ ko n'i tora so kɔnɔ kojugu ko n'i nana dɔgɔtɔrɔso la joona ko bi y'a ye donc ni tin wulila dɔrɔn u ka na kɔnɔdimi kɔni n'a kɔnɔdimi tin wulila u ka na dɔgɔtɔrɔso la hali ni ji bɔnna ni kɔnɔ bɛ dimi n'a dɔgɔtɔrɔso la. donc minnu b'a fɔ ko n bɛ to so fɔlɔ ka dɔ kɛ so parce que ni nana joona kɛnɛyaso la ko n bɛ sɛgɛn donc u b'a jira k'a fɔ o waleya in man ka kɛ. o man ka kɛ ɛmɛ ye kuma dɔ la dɔw bɛ jigin so kɔnɔ u bɛ jigin taxi kɔnɔ u bɛ jigin fɛn kɔnɔ dugukolo bɛ s'a ma o b'a sɔrɔ basi bɔnna k'u kɛɲɛ donc n'a sera yɔrɔ dɔ la sanko ka gɛlɛn anw fɛ bi in na donc mɔgɔw kana joona dɔgɔtɔrɔso la. i ka kumakan laban. fana kɛra foli n t'a dɔn n taara min na bɛna turu kelen kɛ parce que a ka di an ka foli kɛ parce que a kɔni yaalaba in na n'an ma mɔgɔw fo a ma ɲi donc i b'o temps d'a ma inchallah donc vraiment ni lajɛ ni vraiment a diyara n ye kosɛbɛ an b'a daminɛ ka Chérif Kula TV fo fɔlɔ parce que ale kɛra sababu ye an ka na exprimer en public donc foli vraiment an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an bɛ an ka ministère fana fo ministère de la santé et du développement et social k'u fo kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ jɛn ka direction générale de la santé la ka na an ka ONASR la ONASR ɲɛmaaw k'u ci u ka baara la n'olu tɛ Somago ni a ma bɛɛ tɛ se ka foyi kɛ donc u bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que olu fana bɛ an ni sanfɛla cɛ n'a nana a tugu olu de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ pour que an ka se ka an ka projet ka se ka sira sɔrɔ partenaire olu de b'a ɲini donc vraiment k'u ni ce o ni bara ye an bɛ Somago yɛrɛ ɲɛmaaw fo an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ ani an ma pɛdi ɲɛmaaw ani u ka bureau k'u bɛɛ ni ce k'u ni bara ye an bɛ an ka patron fana fo maître ba an ka maître baw an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn a la an ka maître minnu bɛ retraite la o minnu ma taa retraite la fɔlɔ hali ala k'an kisi minnu fana taara fan dɔ de fɛ u bɛɛ ka foli b'an bolo an b'a fɔ projet teliman mɔgɔw k'u fo ka miiri mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn i y'a faamu an bɛna se Tɔnbukutu ma Tɔnbukutu préfet n'an taara a tɛ sɔn an ka sigi parce que yanni an ka se a bɛ annoncé a ye n'a ko an bɛna sira la a ko na o ka don a ye to dɔgɔtɔrɔw ka don a ko an ma ko an k'an jija an bɛ ɲuman de ta a kana jɔ ils sont disponibles
surako a dumuni ko ni fɛn vraiment pour ka se la population pour ka degu ka caman b'o la. La direction régionale de la santé de Tombouctou ani hôpital directeur yi a ye tako fila kɛ supervision fila juillet ani septembre encore a ma dumuni san dumuni ma tigɛ a la donc o ni ci n bɛrɛ ye surako o b'o bɛɛ garanti donc an fɔli fana bɛ vraiment jeli baarakɛlaw ni hôpital o CCRF ani SESCOM bina farali SESCOM bina farandi antenne olu ka MD médecin DTC SESCOM DTC a y'a ka so labila antenne b'a de ka tika so kɔnɔ parce que ale ye kai ni soja to ala kuma occupé donc interne ha ne ka laban na ne interne bɛ kun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka da kan kun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sufɛ ka thèse kan tant ami SESCOM CCRF président fɛn fo médecin chef n'a pas tara ale tɛ se ka jɔ a b'an kunna cogo min na il est très content n'a ko an bɛ taa a ko a ma se dɛ a ye dɔɔnin kɛ parce que an yɔrɔ min a b'a dɔn donc vraiment an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka interne fo a daminɛ a ma nɔgɔya dɛ mɔgɔ si tun t'a fɛ ka taa yen kelen yɛrɛ ye ka ye a t'a fɔ ko a bɛ taa don min na a fa a tɔnɔ ko a kana taa mais bi bi na ale yɛrɛ ale ko ale bɛ to yen n mɔgɔ si tɛ to yen parce que an ye ni projet min signé ça prend fin le 31 octobre n'aw nana n'a yɛrɛ ko a bɛ segin ka taa a yɛrɛ tɔgɔ la c'est pour dire que vraiment ɲɛ ko vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo comme petit frère fo i ka grand frère fo k'i yɛrɛ fo i ka baara la i bɛ ka min kɛ nin temps c'est très bien halisa a y'o jija vraiment merci beaucoup. Ok, docteur Keita Mamadou kumakan laban jumɛn b'i bolo? Bon, grand frère ye foli bɛɛ kɛ n tɛna segin kuma kan ne bɛ kuma laban ni i yɛrɛ foli ye ani ka dugawu kɛ i ka jamu kan i y'a dabɔ mun kama k'an da don muso kɛlɛ la yarabi ala ka sababu d'a ma ka weleweleda kɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma u ka an dɛmɛ peseli matarafali la ni jiginni kɛra fɛnɛ mɔgɔw ka lajɛli min kɛ jiginni kɔfɛ k'o matarafa k'u hakili to denyɛrɛninw na k'a fɔ bɛɛ ye ko muso kɛlɛ bi dɔgɔtɔrɔ dɔrɔn kungo tɛ donc bɛɛ ka an dɛmɛ ka fara an kan walasa a bɛ se ka kɛ souvenir mauvais an bɛɛ lajɛlen ma yarabi ala ka sababu d'an bɛɛ lajɛlen ma. Ok, aw ni ce an ka weleli jaabi la ka foli lase Dr Nabi Ibrahim Magan Jakite ma ale de nana an ka professeur bila bi ni fɛnɛ de bɛ dansigi an ka bi jamukan na aw ni ce aw ka ɲuman dali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.